naumana ngaramu wadi oyo naumana ambalmo bi sibiri barateke on fe Mali kono ya o kono e lada e sibiri o sibiri o ye donye domi lafiye bo donye ka daminen tene fukasi kunungo jumama kuna foni minu no fasirla nanyi laseli ke o la don kibaru keneka radio nyata ya kanu ka don kibaru ya kulu bele jeli faranyo kan o la kuma ba do ka do hun kibaru keren ni abe talike kibaru kulu kuma ba kan minu no ayi dugulabo o kuna foni ndo vita kulu lasi o donde biye kuna foni ye femi atono de kabo kosobe Kirangrani nyala Mali be daku min kan bi Mali ni kunafuni jonjon bere kunafuni jati kunafuni mi ni dalube ala kibaru ya minu mbeta sunko ka segesegeli ke ka jamana denw bo kumbana Mali koron Mali tlebi Mali bani ani Mali baba Mali denw be je fan fe ka fe fo lo ye u be famiyali soro kibaru ya minu na no be bo jamana marabaw yoro ka se jamana denw ma no yere be bo jamana denw yoro ka famaw segere Mali denw ka bo ɲɔgɔn kibaru ya karama kumpan ka bo Mali denw yɛrɛ damani ɲɔgɔn cɛ o kunnafoni de sigira nango ma ko don kibaru ga sibiri fɛ kibaru ya kɛrɛnkɛrɛnni o ye dɔgɔkun kibaru ya ye radio minnu bɛ n'o ye radio ɲɛta caɲɛw ye da tɛ se ka se a bɛɛ lajɛlen ma radio kɔnɔcɛ kɔnɔbugu radio manjura tuba nunu ye radio minnu kabili radio ɲɛta dayɛlɛ la fo ka se bima manjura bɛ o radio la radio dambe tuba radio dambe kiba radio bɛfɔ international banankɔrɔ radio siniɲɛsigi sigaso radio kelenya mopti radio kodonso kai radio wagadugu tuba radio lafiya tumbuktu radio Kolomba Fana radio Coton Kuchala Yanfoila Kauka radio Jamajigi Kuchala radio Dambe Jombu Jalani radio Yereko Nalebe 106 communes La Voix de Selenge radio La Voix de Selenge radio Daka Mopti radio Faso Kanu Banamba radio Badenya Banamba radio Benkan Kirwani radio Teria Nyena Sigaso radio Dambe Kremis Nalebe Yilimanefe radio Dambe Jafunu Kersinyane Nalebe Kaife radio Kamba FM Bajangara radio Jigia Kumakan Bla radio J Dugu Nalebe Beleko radio Briko Nalebe Sirakoro Kitafe Kafara Kai Mara radio Amba fo dugu minu ma ko Maraka dugu o radio nunu belejele haka ja sankaw ka radio ni kosai na nanya kanu ka baranyo ya kenano luye Kafara nunu ka sigu kala kono na radio minu no lu be jamana ko kan ina fo États-Unis Maldew siglendo yu tola radio do daile o radio fana be o be radio nyata ka kuna funi nunu lasi Malide minu sigimbe jien fan fe radio nyata aye kuna funi bla sigi do daile ni ambila soro lai ma ke jien fan fe usra tigala sa Malide minu be l'Europe jamana kan ka damine Espagne no Europe dondai kata Italie kata Allemagne kase France Europe dugu be ni be radio nyata soro imana ke l'américain gun o sigi bayi ibe radio nyata soro arabu jamana u fuka se chinois ni japonais u ka jamana kan
i bɛ radio ɲɛtaa sɔrɔ. dabɔkun kelen min bɛ kunnafoni na radio ɲɛtaa bolo o ye ka kunnafoni bɔ segiw kɔnɔ, segi minnu baraw kɔnɔ, bara minnu da sualen don k'a kɛ fɛn ye fɛn min da yɛlɛlen don jamanadenw bɛ se ka bɔ kunpan na cogo min. bi sibiridonya dɔgɔ furancɛ in kɔnɔ kibaruya minnu bɛ yen n'o ye jamanaw labɔ, ni maa min b'a fɛ ka radio ɲɛtaa sɔrɔ internet san www.radioɲɛtaa.net. bisibiridonya na an baden cɛ, muso, maakɔrɔba ni denmisɛn k'a daminɛ an ka duguba kɔnɔ yan n'o ye Bamakɔ ye ka se Mali togoda dugu sigiyɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen na, Kayi, Kulukɔrɔ, Sikaso, Segu, Mopti, Gao, Tombouctou ani Kidal. an baden cɛ ni muso, maakɔrɔba ni denmisɛn a bɛɛ lajɛlen aw bisimila aw ka dɔgɔkun kibaruya kɛnɛ kan. an balimaw, an ka bi a don kibaru a bɛna daminɛ ni yɛrɛ ɲininka aw cɛkɔrɔbaw ani musokɔrɔba minnu bɛ ni don kibaru lamɛnli ka di aw ye. I b'a sɔrɔ tuma dɔ la aw fana bɛ ka aw yɛrɛw ɲininka faso ko in na. Mali kabili nanzaraw taara ka bɔ Mali dugukolo kan fo an bɛ yɔrɔ min i n'a fɔ ko bi Mali tasira jamana marabaa minnu n'u sigira an faso Mali ba kunna, ni dɔw y'a mara i n'a fɔ u fa tiɲɛ ka sɔrɔ aw yɛrɛw bɛ fɛn min fɔ o ye ka fɔ fanga ye kalifa ye. To tilen bannen kɔfɛ fo ka se bi ma, maa o maa ni sigira fanga na, mugu min sigi, hali ni mugu y'i sigi kɛ, a kɛra jamanadenw u ka wuli ka dɔ senfɛ. A fɔlɔfɔlɔ ye fɛn min ye, o ye Ala ka hinɛ Général Musa Traoré la bi, ale ye Ala ka hinɛ Modibo Keita la, ale ye u ka fanga minɛ nka o senfɛ mugu ci ma kɛ, jolibɔn yɛrɛ ma kɛ, nka ale bɛ bɔ fanga na tuma min n'o ye Ala ka hinɛ Général Musa Traoré la, ale ka fanga firi kɛra waati min a jolibɔn fanga bonyana kosɛbɛ. O Général Musa Traoré a minɛlen kɔfɛ, jamanadenw joli bɔnin kɔfɛ, a ka kiri senfɛ a ye kuma dɔ fɔ n'o kɛra i n'a fɔ galoma yira a waati minnu y'a lamɛn. Sabu Général Musa Traoré a tun ko Ala i tɛ ji to nɔnɔ na. Min kɔni ye ale bɔ fanga na, minnu bɛ yen n'olu kɛra kɛlɛbaw ye, a y'a sɔrɔ anw ka funankɛniya fanga ka bon kosɛbɛ. Fɛn minnu fɔra anw denmisɛnw ye o ye k'a fɔ jamana in n'i y'a ye a bɛ kɔ k'o ye Général Musa Traoré n'a somɔgɔw ka karaba fanga sigilen ye, binjɛni fanga sigilen ye, u ka baaraw a tɛ taa kɛ jamanadenw ka hɛrɛ sira fɛ. O Général Musa Traoré a minɛli min kɛra tuma min na jamanadenw lamurutira mɔgɔw fɛ, mɔgɔ minnu y'a jira k'a fɔ démocratie n'o ye bɛɛ jɛ fangasigi ye, ko ka fanga ka kɛ i b'i kan bɔ a nɔfɛ, jamanadenw ka danaya kalifa i ma, san 5 fanga o bɛ kalifa i la. N'o san 5 kɛra banfɛn ye, i bɛ se ka danaya in k'a lakɔrɔyali ɲini jamanadenw fɛ. Tuma min na u jɛna bɛ se ka san 5 wɛrɛ kɛ, o ko ye démocratie ni bɛɛ jɛ fanga ye. Nka Général Musa Traoré bɛ bɔ fanga na don min a gɛlɛyara kosɛbɛ, a jolibɔn fanga bonyana. Ale ye galomajira kuma min fɔ, a ko Ala i tɛ ji to nɔnɔ na. Yala o tuma Général Musa Traoré tun b'a kalama ka fɔ janfa de labɛnnen don wa? Yala ale ka fanga a y'a kɛ kɛcogo di yan'a bɛ fatu? Général Musa Traoré anw ka ɲininkali sira ma. Cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw, n'i y'a ye anw bɛ segin kuma ninnu kan, kunnafoni sugu kelen si kelen fɔcogo wala o fɔli o siɲɛ 100 aw yɛrɛw ka fɔli la o ka fisa kuma sintan 100 fɔli ye. Don min na Général Musa Traoré a tun y'an bisimila a kumana ka fanga kan, o de senfɛ sa a kɛra i n'a fɔ baara minnu tun kɛra ale fɛ komi hadamaden baara don, a ye se ka kɛ o fanga kɔfɛ, pancɛjan kɔfɛ, a yɛrɛ sigilen k'i taasi k'i miiri fanga kɔfɛ, a yɛrɛ ye kuma dɔw fɔ. O don o y'a sɔrɔ a minɛlen kɔfɛ a ye san 10 kɛ kaso la. San 10 kaso bannen kɔfɛ tuma dɔ la tiɲɛ caman na bange, nka o n'a ta bɛɛ fo ka taa saya se cɛkɔrɔba ma. A faso in tun ka gɛlɛn ma kosɛbɛ. Anw tun ka ɲininkali sira ma, baro laban minnu tɛmɛna n'a cɛ, cɛkɔrɔba ye kuma min fɔ o filɛ. An ye jamana kɔrɔya di ɲɔgɔn ma, buru t'o la, bɛɛ y'a dɔn ko jamana kɔrɔyanfan gɛlɛya bɛ yen, bɛɛ y'a dɔn k'a fɔ jamana cɛmancɛ la gɛlɛya bɛ yen, bɛɛ y'a dɔn ko jamana fan bɛɛ gɛlɛya bɛ yen. I ko i ka kuma la ko n'i ye jamana in mara, tiɲɛ don, n'i ye jamana in mara, ne b'a fɔ n'i ye jamana in mara san 22 ani kalo 4 ani tile 6 n'o kɛ. O bɛ ka bɔ hakili la cogo di? N'u bɛ taa kaburu kɔnɔ, n'u bɛ taa kaburu kɔnɔ. Amina yarabi, amina yarabi, Ala ko n'a co jɛna. Bon ni ko ne bɛ jamana in fɔ, ye nkalon tigɛ, wallahi n bɛ jamana in fɛ,
bi jamana fɛ n'a y'an sigi an bɛ jamana kuma de fɔ dɛ ni dun fɔ sa nɔ o bɛ yen nɔ i peut bɛɛ y'a dɔn k'a fɔ fanga ni minnu bɛ fanga ɲini olu bɛ ɲɔgɔn na o tɛ duguna ko ye o bɛɛ b'o kalan o ye duguna ko ye mun b'o kɔnɔ mun b'o kɔnɔ an b'a an ɲɔgɔn sɔn hakili la filanan gɛlɛya bɛ sɔrɔ la jamana bɛɛ kɔnɔ an minnu bɛ an tɛ gun na an tɛ kɔgɔjida la gɛlɛya ka tɛmɛ anw de ka tɛmɛ bɛɛ kan fo an k'o kuma fɔ o tɛ gulu ye o tɛ gulu ye o tɛ gulu ye. Général Musa Traoré a m'i da don a la a m'i sen don a la o de tun ye kumajugu ye. San 22 ani kalo 4 tile 6 i y'o o kɛ jamana mun kuntigiya la i se k'i sigi ka gɛlɛya k'a fɔ k'i b'i ɲɛfɔ n'i bɛ se mɔgɔ min se ka i kumaɲɔgɔnya k'i hakili sigi i b'i ta fɔ a b'i ta fɔ aw bɛ bɛn kan kelen kan i bɛ taa yen mɔgɔ n'a bɛ sɔn k'i jigi tugu k'i jigi sɛmɛ i bɛ taa yen. Hali ni baro in danna nin ma a bɛ wasa kɛ nka ne tun b'a fɛ k'i ɲininka fɛn min na nin bɛɛ kɔfɛ hali ni kɔsa fɛ furugufurugu minnu bɛ politikimɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ jamana ɲɛmɔgɔ Ibrahim Boubacar Keïta ani Soumaïla Cissé président ko k'ale y'a bolo bɔ a nɔfɛ u kana u ka jamana dilan ni badenya ye. Soumaïla ko k'ale ma président bolo ye. Jamana dun denw kamana gannen don an bi gɛlɛya min na Mali kɔrɔn fɛ ani Mali camancɛ yɔrɔ la. Général Musa Traoré yala waati ma se e k'i da don a la malidenw bɛ se ka cɛ fɔ ka bɛn ko la cogo min e fana ye maakɔrɔba ye bi i bɛ lamɛn i t'a lajɛ i ka dɔ kɛ. Ko bɛɛ n'a tuma don o tɛ tiɲɛ n y'a fɔ n ka kuma daminɛ na n ko gɛlɛya bɛn o gɛlɛya kɔnɔ n ko fanga ni minnu bɛ fanga ɲini olu bɛ ɲɔgɔn na o tɛ o ye wa o ye ni ala ko k'a bɛ fɛn fɛn ban mɔgɔ si tɛ se k'o ban Maliya la o tɛ ka kɛ ni n kun bɛ da don a la ni ala ma sɔn n da tɛ don a la ni ala ko n ka n da don a la diyagoya n bɛ n da don a la ni ala sɔnna ala de b'o ka datigɛ dɛ ni ala y'a latigɛ n bɛ ala deli ko n ka kuma lamɛn n bɛ ko kelen de fɔ n bɛ ko kelen de fɔ walahi minnu b'a fɛ ka jamana dilan n t'u bila sira jugu kan ni talodan yɔrɔ n b'a to walasa u kana talo yen nɔ walahi n b'o f'u ye tuma bɛɛ n'a ala sɔnna ni ye n da dɔ la n seko ni n dɔnko n b'o f'u ye n'u sɔnna n t'a ma fɔra a banna n'u ma sɔn n t'a ma n t'a kɛ dogo la dɛ n t'a kɛ dogo la n bɛ mun kɛ dogo la o tɛ nin ye o tɛ nin ye bɛɛ bɛ nin kalama ni ala sɔnna an bɛ ala tɛ deli ka sigi tuguni k'a deli ka d'ale ye n'i y'a deli a bɛ sɔn n'i y'a deli a bɛ sɔn n'i ma deli fana a tɛ fosi tiɲɛ a ma a bɛ fɛn de ɲɛnama ni ala sɔnna an b'a ala deli ani ala deli an bɛ ala deli k'a fɔ ala ma an bɛn na sahaba ma n'a bɛn na sahaba ma banna. Ba ne yɛrɛ bɛ dugawu don kɛ sabu ne Jose Traoré don min jamana ɲɛmɔgɔ Ibrahim Boubacar Keïta b'i kanbɔ fanga nɔfɛ Serikɛ ye weri bila ma ko n ka taa ɲɔrɔ ne fana b'o fɔ e ye nin kɛnɛ in kan a ko IBK k'a b'a dɛmɛ ka fanga ɲini a teri don a jɛɲɔgɔn don a ye fanga ɲini hali ni bɛ k'u fɔra ɲɔgɔn kɔ ne fana bɛ ala deli ni e da ɲuman bɛ se ka don o la jamana jɔli kama jamana basigili kama n'o bɛ se ka kɛ don nata la n'o bangena fɛn min an tɛ n'o ye kuma laban min bɛ n fɛ an ka jamanadenw kamana gannen don kojugu u jigila tigɛlen don ko ni i fa dugukolo kalayara k'i bɛ taa ɲɛnimabori la o maliden min bɛ jamana kɔ kan bi dɔw ko u bɛ ɲini ka caya ni jamana kɔnɔmɔgɔw ye tunga mansuma sigiyɔrɔ ka kalan malidenw kamana gannen don ne dun limaniyɛnen don k'a fɔ e bɛ mɔgɔw bila sira min kan sira ɲuman de don ni n ko sisan i ka fɛn fɔ malidenw ye min b'u hakili sigi ani bɛ bilasiralikan min fɔ ye e bɛ mun sɔrɔ k'a fɔ ne fa. N den ni kuma cayalen dɔrɔn ko ma ɲa ko ɲana kuma tɛ tiɲɛ n b'a fɔ sisan n ko gɛlɛya bɛ jamana kɔ minnu ye marifa ta kɔrɔn yan fan jamana cɛmancɛ la mɛ jamana yɔrɔ bɛɛ marifa bɛ bolo hali marifa bɛ denmisɛnninw bolo. Fulaw olu ni bamananw fula ni dɔngɔnɔw maa minnu delila ka sigi san ba yirika olu si tɛ ka ɲɔgɔn kan fɔ tuguni. O tiɲɛ ɲumanw kan mɔgɔ dɔw taara masina ka taa kuma kɛ yen nɔ ko Musa de y'an bila ka taa n'o fɔ mɔgɔ ye dɛ yala o tɛna k'a fɔ ko n ye mɔgɔ ci ye nɔ dɛ dɛ ɲininkali kɛ n ye mɔgɔ bila ka taa ko k'u ma se ka taa koro de ko parce que tɛ se ka kɛ yen nɔ ko baasi tɛ an k'an sigi n'an y'o ɲama filɛ ji ɲamana yannen nɔ an bɛ sɔrɔ ka dɔ wɛrɛ kɛ mun to o ye jamana in an bɛɛ de ta don n'a ɲana an bɛɛ ye n'a tiɲɛna an bɛɛ ye ala m'an kisi l'o ma o tuma de an b'an cɛsiri k'an bolo di ɲɔgɔn ma walasa gɛlɛya mana na an ka jamana bɔ gɛlɛya kɔnɔ denmisɛnnin ni maakɔrɔba cɛ ni muso n'i y'a mɛn i b'i disi gosi k'a fɔ n ye maliden ye o ye tuma Mali bɛ yen nɔ dɛ ni Mali tɛ yen nɔ malidenya tɛ kɛ dɛ n b'o de f'u ye u k'a mɛn u k'a don u tulo kɔnɔ u hakili k'a minɛ k'a fɔ ko tiɲɛ don an tɛ se ka kɛ maliden ye ni Mali ci ye o tuma an b'a dilan de
an ni dingola na mo kɛ a tɛ bɛn na mo kɛ an tɛ fosi bila an ka mɔgɔw ye an ka mɔgɔw ye minnu bɔra an nɔ f'olu ka fɔ tiɲɛna u y'u cɛsiri an ye na mo kɛ u bɛ tigɛ na dɛ ala ka n'o kɛ ala ka kana kɛ n'u b'a fɛ ko kuma kɛrɛnkɛrɛnnen fɔ maliyɛnw ye mun bɛ kɔrɔyanfan na o tɛ se an bali k'an ka jamana dilan dɛ bolonɔ bɛ bila sɛbɛn na don min mars kalo tile 15 san 2015 ko caman ɲininka n ko bolonɔ bilala mun na tiɲɛ don o y'an kalikan ye mais kalikan wɛrɛ bɛ yen nɔ dɛ o ye an ye n ka malidenya de ye n b'o de fɔ sisan nɔ n ko an maliden an bɛ se k'an sigi n'an y'an sigi an bɛ hakili jakabɔ n'an y'an hakili jakabɔ hali an bɛ sɛbɛn nin to yen nɔ k'an bolo di ɲɔgɔn ma k'a fɔ an ka Mali dilan i m'a ye n bɛ ko kelen de f'i ye n'i ye sɛnugu tilennen ye dɔrɔn kana ɲininkali kɛ kɛlɛba kɔnɔ malidenw ka muruti i bɛ muruti jɔn i bɛ muruti yɛrɛ ma olu ma dɔn k'u bɛ bɔ Mali la u bɛ taa don jun na u bɛ taa don a jumɛn na u k'o fɔ n ye n'an ye Mali ci an tɛ ka taa faso sɔrɔ an yɛrɛ a banna o tuma an kana an ka faso ci an ka faso dilan a kɔni tɛ se ka kɛ foyi tɛ se k'o kɛ an k'a kɛ ten nɔ n'u b'a fɔ k'o de fɔ maliyɛnw k'u t'u hakili la yala baro in ni ala sɔnna ma don nata na bɛna baro wɛrɛ kɛ yala e tun b'a fɛ ka kuma dɔ fɔ wala ne tun kan ka ɲininkali dɔ kɛ min jaabi b'e kɔnɔ ko ne da ma s'o ma wa an k'a to sen wɛrɛ ta n'i nana tuma min an bɛ o baronin kɛ siɲɛtɛ i tarawele marabu sɛlɛ amina yarabi amina yarabi ala man bɛnna ɲɔgɔn caman ma yarabi ala man bɛnna ɲɔgɔn ma i ye denmisɛn ala min ma b'a la si yanni kɛnɛ ala ma dili ma ala min sɔnna ala min wasala ni ala kɛra hɔrɔma kosɔn sali ala mamadu wasalim marhaba an balimaw ni a y'a sɔrɔ jamana kuntigi fɔlɔ Modibo Keyita o minɛna o sara kaso la Général Musa Traoré ale fana minɛna a ye san 10 kaso kɛ nka ala y'a kɛ ale nana labila latigɛ ka baaraw don o Général Musa Traoré a ye fɛn min fɔ an ye faamuyali kɛ maa min fana kɛra Général Musa Traoré o ka fanga in minɛ sabu ye baga ye o ye Amadu Tumani Ture ye o Amadu Tumani Ture ni bɛɛ tun b'a fɔ ale ma ko bɛɛ diɲɛ fanga n'o ye démocratie ye ko o kɛlɛ cɛbali le soldat de la démocratie o fana laban o nana gɛn fanga na o tɛ fanga firi fila ye o gɛnni min kɛra maa minnu sigira fanga na kɛra Général Amadu Aya Sanogo o n'a fɛmɔgɔw ye ninnu fana ye marifatigiw ye o Aya kɛtɔ ka fanga bila professeur Jɔnkunda Traoré o sigira fanga na cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw o yɛrɛ ka fanga kɛra cogo min maliden dɔw murutilen ni u fitinɛni u taara o kama Kuluba Cheikh Umaru Jara an ka barosigi dɔ senfɛ a ko ale b'a ye don min na Kuluba ale tun ma limaniya yala tun bɛ nin na wa o kɔni sera ka fanga fori Ibrahim Bokar Keita min n'a mɛnna politiki kɛnɛ kan maaw tun jigiba b'ale kan ale fana nana sigi fanga na a ye san 5 fanga fɔlɔ min kɛ o gɛlɛyara kosɛbɛ o san 5 fanga in o forilen kɔfɛ san 5 wɛrɛ kalifara la san 3 ni kalo dɔgɔdama yan'o cɛ ale ka fanga in o bɔsira sɔrɔdasiw fɛ o sɔrɔdasiw ka ɲɛmɔgɔ o ye Asimu Goyita ye o Asimu Goyita ninnu jɛɲɔgɔnw nana sigi fanga na u ye sɔrɔsi kɔrɔ dɔ u y'o de sugandi n'o ye bandaw ye fanga bɛ o de bolo bi olu yɛrɛw ka fanga bɛ dakun min kan bamananw ka kuma tɛ min bɛ ɲintin dilanbaga o b'a dɔn k'a fɔ wo b'a la min bɛ taa ɲintin san a feerebagaw olu b'a san tuma min u b'a dɔn k'a fɔ ko wo b'a la minnu fana bɛ yen n'u bɛ taa ɲintin san ɲintin feerebagaw bolo olu fana b'a dɔn k'a fɔ wo b'a la kɔrɔ ye k'a fɔ ninnu bɛɛ lajɛlen u bɛ ɲintin dɔn ko fɛn wo ma don a dilanbaga b'a dilan ni wo ye a sanbaga n'ale bɛna feere o b'a san ni wo ye min yɛrɛ bɛna san u bolo ka taa haju o b'a dɔn k'a fɔ wo b'a la Mali yɛrɛ bɛ dako min kan bi yala o lahalaya kelen don sa wa mana bɔ sira o sira fɛ kabini 1000 ni 960 ni san ka se san 2000 ni san 21 ma jamana fanga feere ni y'a siɲɛ 4 ye wa o yɛrɛ dɔrɔn tɛ koyi san 10 laban in kɔnɔ min ye ATT ka fanga ye coup d'état de ye ATT ka fanga in feere o ATT ka fanga o sigira k'o feere coup d'état ye o sabu ye o bɛ bɔ fanga na coup d'état n'o ye sɔrɔdasiw ka marifa ta jamanadenw ka murutili kɔfɛ ka fanga bɔsi ATT ka fanga in bɔsira ko ka fanga dɔ sigi n'o ye jamanadenw ka danaya fanga sigilen ye o fanga kalifara IBK la o sɔrɔdasi kelenw nana IBK fana ka fanga paron k'o minɛ o minɛna ni hakilina minnu ye ko jamanadenw banna ka muruti o fanga ma n'a yera ka fɔ san 10 kɔnɔ coup d'état fila ka kɛ an fa dugukolo kan maa ka kan k'i yɛrɛ ɲininka yala mun de y'a b'a to Mali fangakuntigiw fanga ti forow fɛ fanga ti bila u fɛ ni hɛrɛ ye fiyewu Mali bɛ kabili yɛrɛma hɔrɔnya taara Mali fɛ fo ka se bi ma Mali ka fanga bi fori lahalaya minnu na a nana kɛ sabu ye bi aw caman bɛ cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw aw bɛ aw yɛrɛ ɲininka yala Mali yɛrɛ ka fangako jamana maracogo yala
n'a y'a sɔrɔ fɛn min bɛ fɔ bɛɛjɛ fanga ko la. Sabu kuma daminɛna ba kelen ni 991 ka se bi ma yala ɲɛci yɛrɛ bɛ bɛɛjɛ fanga na anw fɛ Mali kɔnɔ wa? Yala fanga bɛ kalifa mɔgɔ minnu na ka fɔ u ye jamana kunbɔbɔdenw ye danaya bɛ da u kan k'u sigi fanga na olu ka fanga bɛ laban cogo min? Maa b'i yɛrɛ ɲininka yala ɲɛci bɛ bɛɛjɛ fanga sigi la wa? Jama ka jɛ ka ma sugandi k'o sigi fanga na yala ɲɛci b'a la wa? Fanga dafiri min kɛra ba kelen ni 968 ka na fanga dafiri kɛ ba filasan o ni san 12 ni san 13 furancɛ la min yɛrɛ kɛra san 2000 ni san 20 o fanga firi min fana kɛra maa b'i yɛrɛ ɲininka o tuma yala Mali dun mago bɛ jamana kuntigi sugu jumɛn na, jamana ɲɛmaa sugu jumɛn na, jamana in mara bɛna kalifa jɔnni na n'o bɛna kɛ danayatigi, n'o bɛna kɛ layiduutigi, n'o ka fangasigi bɛ kɛ hɛrɛ ye jamanadenw ma. Dalu ani sabu ɲuman jumɛn bɛ se ka to Mali a bɛ se k'i kiimɛ jamanaw ma, jamana minnu u yɛrɛw b'a fɔ minnu ma ko démocratie jamanaw, Mali bɛ se k'i kiimɛ olu ma cogo di? Nin de bɛna kɛ an ka bi dunkibaru a baro fanba ye, baro min bɛna sigi aw balimakɛ Jose Traoré ani Amza Sidibe ka fara radio ɲɛta kunnafoni kɔlɛ a ɲinibaaw bɛɛ lajɛlen ka fara olu bɛɛ lajɛlen kan. Jamana fanga dafirili min kɛra san 2000 ni san 20 furi waati a sɔrɔla waati la waati min gɛlɛyaba tun bɛ jamana kɔnɔna na. O gɛlɛyaba ninnu o nana wolo fɛn min na o ye jamanadenw ka murutili de ye. Ibrahim Boubacar Keïta n'ale ye jamana kuntigi kɔrɔ ye a ka fanga in firili sabu sɔrɔla murutili senfɛ, murutili min fanga bonyana kosɛbɛ. Jamanadenw tɔgɔla wasabulon min bɛ yan u taara o de daminɛ fɔlɔ nka a kɛra kabili ale ka fanga in tako filanan sigi kɛra o sugandili baden kɔfɛ fo ka taa ka fanga in dafiri don min fanga in marali ma nɔgɔya Ibrahim Boubacar Keïta bolo. Minnu bɛ yen n'olu tun ye wulikajɔ sababu ye olu ko bɛɛ ya fanga sigi in ko fiɲɛw b'a la, a kɛcogo man ɲi, a ma dabɔ jamanadenw ka hɛrɛ kama. Jamana mara ko mara kɛ kojugu de y'a to Ibrahim Boubacar Keïta mɔgɔ minnu wulila nɔfɛ k'a kɛlɛ a ka fanga ko la olu ka wuli kun tun y'o ye. O siratigɛ de la sa mɔgɔw bɛ mɔgɔ la anw fɛ Mali kɔnɔ yan olu ko Mali in tɛna se k'a yɛrɛ sɔrɔ fiyewu fo k'a sɔrɔ jamana kumabɔdenw minnu bɛ yen n'u ta ye fasoko ye dala kuma tɛ dɛ, a b'i ŋaniya na i bɛ baara kɛ ni a ye i cɛsirilen don n'a ye fo mɔgɔw de ka wuli k'u jɔ k'u cɛsiri min b'a to jamana in bɛ se k'a yɛrɛ sɔrɔ cogo min. Jafilɛ bundaso kura min bɛ an fɛ Mali kɔnɔ yan n'u k'a ma ko TM1 olu ye hakilijagabɔw kɛ minnu yɛrɛw bɛ yen n'olu ye fanga marabaaw ye kabili san 1992 ka na se san 2000 ni san 2 ma olu ye san 10 fanga mara kɛ fo ka se nin yɔrɔ in ma. Tɔn ma sigi min ye fanga in dafa ka segin olu kan min ye adama tɔnɲɛmaa ye bi n'o ye Cɛmɔgɔ Sangare ye. Ale ye i fɛ la fɔ nin ko kan. Aucune force. Fanga si tɛ yen k'a fɔ ko fanga kelen. Aucune composante de la nation ne se trompe. Maa si kana a miiri k'a fɔ e ye fasojɔ bolo dɔ ye k'e fana kelen bɛ se. Nous nous devons de construire pendant les 10. An ka kan k'a lajɛ san 10 nata ninnu. Voir les 20 ans à venir. Fo ka taa san 20 nata ninnu fana o fana kan ka lajɛ yɛrɛ koyi ni san 10 in ma bɔ san 20 nata ninnu. Une union sacrée de toutes les forces. Fo malidenw ka jɛ politiki bolo bɛ Mali kɔnɔ ninnu bɛɛ lajɛlen i mana kɛ bolo mɔgɔ ye bɛɛ ka ji ye ka ɲɔgɔn minɛ. Autour d'un objectif vital pour notre nation. Laɲini minnu bɛ fasoko la o laɲini ninnu an bɛ se ka o ladila cogo kura min na. À savoir n'o de ye restaurer l'intégrité. Ka jamana mara, jamana dugukolo halalaya Mali dugukolo yɔrɔ minnu minɛlen don faso la o dugukolo bɛ se ka segin Mali ma cogo min wa o dugukolo kɛnɛ a bɛ se ka matarafa ka makaran k'a kɔlɔsi k'a lafasa cogo min. La cohésion et la stabilité de notre pays. Malidenw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ bɛn ni karama cɛfɔ ni kanbɛn ani kana o bɛ se ka sabati Mali dugukolo kan cogo min. 92 san 1992 kabili waati 2020 on est en démocratie. Fo ka se san 2000 ni san 20 ma
ko an bɛ bɛɛ jɛ fanga sigi bɛɛ jɛ mara la. Et voilà a filɛ 2 coups d'État. jamana fanga pɔrɔ na sɔrɔlasiw fɛ siɲɛ 2. Ça pose un réel problème. tiɲɛ yɛrɛ la nin ye ko gɛlɛnba de nin ye ko dɔ ye ko min a bɛ gɛlɛya ko fɔ. Surtout que personne kɛrɛnkɛrɛnnenya na mɔgɔ si tɛ yen n'a dit que je remets en cause le système de la démocratie. k'a fɔ ko bɛɛ fanga sigi bɛɛ jɛ fanga sigi foroba fanga sigi k'a fɔ ko fɛn ɲuman tɛ wa maa si tɛ yen min bɛ se k'a fɔ o tɛ fɛn ɲuman ye. Personne. Mais nous, nka anw minnu bɛ yen bi ce qui a attiré notre attention anw ka hakilina bolila fɛn min kan et qui fait l'objet de notre préoccupation, n'o ye an ka haminako ye n'o kɛn bɛ k'an kɔnɔ gan bi an bɛ tile min na c'est que o de ye les partis politiques politikitɔn minnu bɛ yen n'olu dilanla faso kɔnɔ sont créés, olu dilankun wɛrɛ foyi tɛ olu la fasodenw fɛ doivent exercer leurs activités fo politiki n'o de ye jamanadenw ka tɔnbolo fara minnu bɛ yen n'o tɔnw bɛ sigi u sigikun ye fɛn min ye u ka kan k'o de kɛ jamana kɔnɔ. chercher à conquérir le pouvoir. n'o de ye ka hakilinaw di hakilina minnu ani cɛsiri minnu b'a to u bɛ se ka fanga sɔrɔ ka fanga ɲini fo ka fanga sɔrɔ. En vertu de la démocratie. i n'a fɔ bɛɛ ɲɛ fanga ye bɛɛ fanga sigi o danjɛw sigi a y'a kɛkun sigi ni lahalaya minnu ye. En vertu du respect de règles. bɛɛ jɛ fanga sigikun minnu b'a la laɲini minnu b'a la ani kɛkun minnu b'a la i n'a fɔ a nafa a n'a tɔnɔ bɛ se ka sɔrɔ jamanadenw fɛ cogo min. Sans lesquelles il n'y a pas de démocratie. n'u kɔni ma kɛ bɛɛ an miiri bɛ bɛɛ fanga sigi min na bɛɛ jɛ fanga sigi min na o tɛ tiɲɛ ye wa mabɔleya yɛrɛ. an balimaw nin tun ye Cɛmɔgɔ Sangare ye o Cɛmɔgɔ Sangare o de bɛ adama politikitɔn ɲɛmɔgɔ ye bɛɛ nana anw fɛ Mali kɔnɔ 1992 fo ka se san 2002 la tɔn min tun bɛ fanga na o tun ye adama ye. Alpha Umaru Konare ale bɛ fanga bila don min ale fana ye wele bila mɔgɔ min ma ni jamanakuntigiya kalifal'o la o tun ye Amadu Tumani Ture ye. N y'a jira u la k'a fɔ Amadu Tumani Ture ka fanga ma fori fanga tɔtɔlen kalo damadama Amadu Aya Sanogo olu nana fanga in baro. O fanga de kalifara o furancɛ fanga min tɛmɛna o fanga kalifara Ibrahim Boubacar Keita ma. O Ibrahim Boubacar Keita tɔgɔlatɔn olu fana y'u ka hakilinata di jamana in bɛ dakun min kan. C'est la transition du Mali compte tenu de ce qui précède. Ka kimi jamana bɛ lahalaya kɛrɛnkɛrɛnnen minnu na. Notre regroupement, l'Alliance Ensemble pour le Mali, anw ka fara ɲɔgɔn kan politikitɔn n'o ye ka fara ɲɔgɔn kan faso ye Mali ye. doit œuvrer par tous les moyens légaux. O ka kan ka sariya ye yamaruya sira o sira da olu ma o ka kan ka i cɛsiri cogo min na kɛcogo min ni jamana sariya bɛ bɛn n'a ye. Pour k'a lajɛ faire partager la position u fɛla ye min ye ka jɛ k'u fɛla tila u ni ɲɔgɔn cɛ. que la mission essentielle de la transition du Mali est de créer les conditions k'a fɔ ko jamana bɛ furancɛ fanga minnu na o furancɛ fanga in ani lahalaya minnu n'o bɛ se ka to furancɛ fanga in pour un retour rapide à l'ordre constitutionnel normal. jamana in bɛ dakun min kan ani jamana in ka kan ka yɛrɛ sɛnsɛn cogo min k'a tɛmɛ ka se jamana ka kan ka mara ni sariya ye sariya min n'o ye jamana sariya taasiraw ye Mali bɛ se ka segin o taabolo ɲuman kan cogo min. 2. Réaliser la révision de la Constitution. K'a lajɛ k'a laɲini filanan ye fɛn min ye jamana yɛrɛ dantigɛli ni sigikan sariya sun o sariya kolo o bɛ se ka lajɛ cogo kura la ka labɛn cogo kura la ka ladilan cogo kura la. La relecture de la loi électorale. Sariya kolo minnu bɛ yen n'u bɛ jamanadenw ka ninɔgɔmɔgɔ sugandi ɲɛmɔgɔ sugandi o sariya kolo in bɛ se ka labɛn cogo kura la cogo min. La loi organique et la charte des partis politiques. Jamana yɛrɛ bɛ labɛn sariya kolo minnu fɛ. La loi organique et la charte des partis politiques. Ani sariya min n'o bɛ jamana politikitɔnw olu ka lahalayaw baara minnu b'u fɛ politiki baara minnu b'u fɛ o politiki baara ninnu sariya kolo min n'o bɛ o baara ninnu kofɔ o sariya in fana labɛn cogo ɲuman na labɛn cogo kura la. 3. A sabanan. Organiser les élections générales propres. Ka dabali ni fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ min b'a to jamanakuntigi sugandi min n'o dɔgɔ dalen don yanni kalo damadama cɛ o bɛ se ka labɛn cogo ɲuman na cogo min. Transparente, inclusive. K'a kɛ jɛlenya ye wa mɔgɔ si kana bila kɛrɛfɛ bɛɛ da ni bɛɛ sen ka don a la. Crédible, conformément aux normes. A ka kɛ ni jɛlenya ye i n'a fɔ ko kan ka kɛ ni jɛlenya ye jɛlenya cogo minnu na olu walew bɛɛ ka sabati. Standard
internationaux. La réussite des prochaines élections générales nécessite Premièrement, le retour de la confiance entre les acteurs du processus électoral malien. Danaya ka lakroya, danaya ka segi, minumbe no oye jamana politiki chokuba bawye, politiki ton fara kulu kan kulu no loye politiki ko nyanabo bawye danaya ka lakroya wala danaya ka segi ni nyonche. 2. La recherche de l'inclusivité. Dabalen di fere katike mimba to bedabi douala, beka besinga douala. Et du consensus politique. Tout le processus doit et le respect strict de la durée de la transition. À cet effet, notre regroupement note avec une certaine satisfaction la réactualisation par le ministère de l'administration territoriale et de la décentralisation du cadre de concertation nationale ministère de l'administration territoriale décentralisation parti politique, société civile et mouvement signataire. Colonie n'abe fama ko alliance ensemble pour le Mali kadje ki utege di nyoma faso Mali kula uluye kekele hakli jagabo minke franche fanga mi ni afranche fanga be Mali kono ni watila o franche fanga yi abiseka aka baraw ke jogo min ka senzen fokasi jamana kulatigelaw ani jamana kuntigi kurasigi minu nu kanga ke ni nunu ka franche fanga yi no forila yelema minu be nu kanga du politiki srafe fanga bonda soula na kera unfe abamako ningalo intlita ni sabatemene aleye dokotro Bukari treta aye dandigeli minge okeneka ode tunyeni ulo fana yu ka hakilina tadi franche fanga yi ala sagon jogo nyomanka ambalmo kalo chama temene kofe natu mando Imam Mahmoudi ko minnu donye danaya dakan ka ku ka nyimgo ye no ye nyimgo min ne kulatigala min no be blasra be fo mi manazara kana ko autorité morale kulu min to milila no o ye M5 RFP mo ye nunu ndekera wulika do kulu ye min Ibrahim Bokar Keita o ka fanga kele Imam Mahmoudi ko de tunye o ka nyimgo ye uti danaya takadam mo min kan ko ale fana ye kambo abe fomima manifeste pour la refondation du Mali qui fait la ningania jira waleke nimbe talike Mali faso lajo chokura no refondation ale rekoni fe ye damakashi de ke ko jamanadenw ka foroba kɛnɛ sigi n'o ye ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya kɛnɛ ye jamana in bɛ se ka kisi cogo min a ye o baro sigi de kɛ ni faransikaw ka kunnafoni labɛnni ani kunnafoni jafilɛbonnaso min bɛ yen n'o ye France 24 ye ko min ye a kɛnɛ ye Imam Mahmoudi ko ani u ka kunnafoni laselaw u ye baro sigi kɛ Imam Mahmoudi ko fɛ ko min ye Mali yɛrɛ malidenw ni ɲɔgɔn cɛ fini kelenya fini kono min dumbe o maldenw ni ɲɔgɔn cɛ ko o sɛbɛkɔrɔ tiɲɛna ko min ye politiki kulu jamana joli dabali n'a fɛɛrɛtigɛ kulu ye k'olu cɛrinen don o lahalaya la ko ni jamana denw ka ɲɛmɔgɔya sigi kɛra nin lahalaya la ko a dɔ la a ye se ka kɛ a na Mali yɛrɛ sama ka taa kunbalana o siratigɛ de la min ye Imam Mahmoudi ko ye a y'i kanbɔ k'a fɔ ko Mali yɛrɛ lajɔli cogo kura ale y'a ka hakilinata di min ye fangafiri min kɛra o tukalo tile 18 tɛmɛnen n'o
kɛra sababu ye ka Ibrahim Boubacar Keita ka fanga in paro. Imam Mahamudu Diko ale kɔni limaniyanen don k'a fɔ a tun kan ka kɛ sabu de ye malidenw olu ka sɔrɔdasiw se ka ɲɔgɔn minɛ ka bɛn ko la cogo min ka kɛ kelen ye. Nka ye min kɔlɔsi fo ka se bi ma danaya tɛ Mali sɔrɔdasiw ani jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ ani politikitɔn fanbaw ni ɲɔgɔn cɛ, wa Mali dun tɛ se ka lajɔ cogo kura la n'o ni lahala in ma bɔ yen. Imam Mahamudu Diko ko fanga feere min n'u kɛra n'o ye Ibrahim Boubacar Keita ka fanga feereli ko kɔni kɛra kɔrɔlen tɛmɛkɛraw kan. Ale fɛn min ni kɛli ka kan bi o ye jamanadenw bɛɛ lajɛlen u bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo min. Fili minnu kɛra waati tɛmɛnen ninnu na segin kana kɛ fili ninnu kan tuguni. O min ye kumaɲɔgɔnya ye ni marifatigi minnu bɛ n'olu tun ye marifa ta ka Mali kɛlɛ. Imam Mahamudu Diko ale kɔni limaniyanen don k'a fɔ o lahalaya min bɛ faso kɔnɔ bi kodɔn ni hakili ɲumanya kan ka a wajibiya. Fɛɛrɛ kan ka ɲini ni kɛlɛcɛw ani kɛlɛcɛw ye ni ninnu ka ko fɛɛrɛ ni dabali ma se ka sɔrɔ a la. Hali minnu bɛ yen n'olu bɛ ka Mali dɛmɛ kɛlɛ kow la min b'a to jamana in bɛ se ka lakana ko o kow bɛɛ lajɛlen o bɛɛ kunbalan na bi. Yala mun de kan ka kɛ? Imam Mahamudu Diko a ko Mali bɛ kɛlɛ banbali de la. O kɛlɛ kundalajan in bɛ se ka kɛ sababu ye ka faso yɛrɛ ko ka faso ko ban pewu. Imam Mahamudu Diko a ko politiki ŋaniya tɛ ale la k'a fɔ ko ale fɛla wala a kɛn bɛ ka dabali dɔw dogo min b'a ni o de jamanakuntigi ɲini ye k'i sigi k'i kolokolo wala k'i cogo fanga na. A ko k'ale jamanaden de jamana halaladen de y'ale ko ni a tun y'a sɔrɔ ŋaniya bɛ ale la wala ale bɛ ka nin ko in kɛ hakilina wɛrɛ b'a jukɔrɔ ko yala a bɛ kun bɔ ale k'i dogo ale k'o ko in dogo ka sɔrɔ ka a ka a ŋaniya ninnu a bɛ se k'u lasɔrɔ cogo min. Amisa Sidibe Imam Mahamudu Diko ani Fransikaw ka kunnafoni jafilɛ bondaso min bɛ n'o ye France 24 ye u ye barosigi min kɛ n'a kɛra nanzarakan na. An t'a lajɛ cogo min an ka cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw olu bɛ se ka faamuya sɔrɔ a la cogo min wa kuma in fɔra fɔ cogo min. A fɔra ni fɔcogo min ye n'o ye a nanzarakan ye an b'a lajɛ ka bayɛlɛma bamanankan na bayɛlɛma cogo gɛrɛgɛrɛ la min b'a to an ka cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw bɛ se ka faamuya sɔrɔ cogo min na. Bisimila. Notre invité aujourd'hui est Mahamudu Diko. An ka mɔgɔ bisimilalen bi o ye Mahamudu Diko de ye. C'est un imam, mais c'est aussi alimami don nka un acteur politique majeur ale ye faso Mali kolatigɛla dɔw ye. Au Mali, il a joué un rôle central l'an dernier dans le mouvement de a ka jɔyɔrɔ fanga bonyana sango kulu minnu ni a tun y'a sɔrɔ protestation minnu kɛra mɔgɔw ye mɔgɔ minnu ni u tun kɛra mamurutilenw ye contre le président Ibrahim Boubacar Keita. Keita ka fanga in kɔna. Depuis le coup d'État qui s'en est fanga in firila tuma min suivi en août 2020, n'o kɛra utikalo tile 20 tɛmɛnen il a pris du retrait, il accepte de reprendre la parole depuis Bamako. Merci d'être avec nous. Imam Diko. Merci bien. Alors il y a quelques jours, après des mois de silence, vous avez publié un manifeste pour la refondation du Mali, dans lequel vous expliquez que la situation du pays est périlleuse et vous appelez un nouveau pacte républicain. Je vous cite alors une question très simple. Est-ce que d'après vous, le Mali est au bord du gouffre?
curuni dingue de dalawa. Le Mali effectivement est dans une situation qui n'est pas tellement souhaitable. Tiens do Mali be la halaya mi ni mate Mali kanu nayi. Même si on n'est pas dans le gouffre. Ali na ya soro kwante curun dingue kono. Je pense aujourd'hui que pour quelqu'un qui est un observateur. Ne koni limaniane no kafo mami ngoni ni be ku koloshi ye koloshi likela jonjonye. Avisé, nous devrons vraiment. Ali jonjonye mi ni abe ku jona na be ku kalama chiere la. Faire en sorte que la situation ne puisse pas perdurer de même manière. C'est pour cela que Odeya to sani Imam Hamoudi ko yere. Enfin, publier ce manifeste. Ni kamboli ke no ye kamboli sebayi. Publier ce manifeste pourra faire vraiment un appel. Ni kamboli minge wili madani damakashi kande do. À l'endroit d'abord de mes concitoyens. Kanyeshi folonere Imam diko faso deuma. Pour qu'on puisse vraiment se mettre ensemble. Ambise kaje kafranyo ganga nyogo mine. Tous, parce que seuls unis on bela jele sabu nankira kulukele kaje kanyogo mine. Kabengula relever les défis. Kabengula anase kake sabu ye kono gwanko minum no be jamana indala ambise ko kono gwanko nunu wili chogomi. Qui sont devant le peuple malien. Dans peu de temps, peut-être que la communauté internationale va nous demander d'aller à des élections. Oh, au frontière ni magwen jamana manu ni oyen jamana mungu weraye ukoko maldunga wuli kata nyemo sukandi uke. Nous allons à des élections. Ambe kata wote de siraka ambu wale unu labe unde labe. Pendant que le tissu social est complètement abîmé. Aundunga jamana beni karamani bengola. Ani nyogon kumi be jamana ngono o fini kono farale no be. Et que les forces politiques sont dispersées. Politique ton no oye jamana politique ton ye olu te nyogon kanfo farale no. Je pense réellement que la situation mérite qu'on se met ensemble. Ne rekoni limani no kafo amela halam no nabi o kanka wajibi ambela jelenga kan la somi kafo ankanka nyogon mine. Pour voir ce qu'il faut faire. Ka laje on yero faso deun. Anyere damawu ambiseka mundi ke kerengerene yana nyogomine siraka avant de futures élections. Yani jamana kuntigi si kuramnu no dogo dalendo yano watiche. C'est cela en réalité le sens que je donne à ce manifeste. Ne rekoni kambole minge ne himam mamudi ko yin kambole minge kan kambo jamana deunye kungore tala nininte. Alors vous dites dans ce manifeste et je vais vous citer. Alors vous dites dans ce manifeste et yedantegeli kamimbo iyafo udantegeli sebeina. Et je vais vous citer, vous dites, depuis le 18 août... Ire kadandigeli kaina ya jira kabli utukalotli tani shegin demene yemi fo. 2020, hein, donc depuis le coup d'État... Kabli fangai firla sangu sambaflani samwa yemi fo. J'ai laissé ma porte grande ouverte. J'ai ngadau yele libla foin. Inlassablement écouté, observé. La situation me paraît trop grave pour que... Wati mimbe senabe wati wati gwelemba de odeato sa. Je garde le silence si nous ne réagissons pas. Makunga. Maintenant. Bi activement et collectivement. Chesri ani angaje ambele jelen kofe. Alors, vous dites dans ce manifeste et activement et collectivement, l'État qui nous gouverne n'a plus de sens. Il faut sauver le pays. Est-ce que ça veut dire que le régime qui a été mis en place depuis ce coup d'État, aujourd'hui, vous dites, nous amène dans l'impasse. Écoutez, c'est la situation certainement qui peut nous amener dans l'impasse. Lahalaya golem be sena be ode bise ka ambla kumbalana. Parce que vous savez,
Inafo iba don chugumi. Le coup d'État devrait être un moment et une occasion pour Fanga dafri kanka ke wati akanga ke sabu mbe atu kerengerene yana. sceller une certaine réconciliation entre l'armée. Kasi ka labeninke chefoni kambe kabenyonya sigi jamana solasiu ani Et le peuple malien. ani faso jamana diu. Mais malheureusement, il faut le constater que Chirela halina yasro utunde kubenda yeke. avec beaucoup de difficultés et tout ce qu'il y a eu. Guilherme ambe domine na vogobi ani fongo fembe no sorla kefenyi. Comme haut et bas dans cette situation à faire. Jamana imbe la halaya minuna keta ni fota minun kera befe. En sorte qu'il y a encore Ni atunkunye bembe seka do jamana diu ni nyon che chugumi. des méfiances de part et d'autre entre Siga debe ani nyon taye balia debe kulu ni nyon che. cette armée O anga jamana solasiu. qui est une armée républicaine, une armée du Odunye peuple. jamana diu ka furuba lakana kulu de. Alors, Danaya la kroya ka danaya la segi solasiu. c'est à partir de cela que nous pouvons ensemble Ani jamana diu che no kera be otuma anna se ka laben chuku kura soro. bâtir quelque chose Ka qui se va ka être fen la vraiment fem nye enfin sanitaire na bina ke kunajiaye na bina ke wasaye pour l'avenir du Mali. mali sini bise ka ladla chuku kura mina. Vous ne vous êtes pas vraiment exprimé sur le coup d'État du 18 août dernier. Est-ce que Ere madandigele foi ke fanga frimi na kera utukalo tletani shegi ndemeni. c'était une erreur ou est-ce qu'il fallait faire partir Ibrahim Boubacar Keïta? Yala fili de ya kewa wala ere koni fe Ibrahim Boubacar Keïta tunganga gwenka bo fangana de. Quels que soient les moyens. Amana ke chugo aka bo fangana ode tuyi la nyini efewa. Ben écoutez, moi je ne parlerai pas d'erreur ou de coup d'État. Le Netina ngapma ke fili wala jamana fingi firi wale netina puma ke oye. coup d'État est un fait, c'est fait. Jamana yere fanga koni firla abanao awale yara kaba. Aujourd'hui, c'est derrière nous. Angoni oba an kofede an demeno kaba. L'essentiel, c'est de se mettre ensemble aujourd'hui. Ambe domine ko be anga hamin kan ka ke femi mbanye anga nga jorono de anga nga barake ka nyesho de ma. Pour ne plus tomber dans les erreurs passées. Chomi film kera ande mana film na anga na segi o filu ka choko kurala tukuni. Pour cela, je fais ce manifeste. O de ya to ne imam Mahmoud ko nyin kamboli min kera ni ambe ko kuma kebi. Je pense qu'il fallait le faire. Ne rekoni liman yane no katunganga kedi. Aujourd'hui, alerter l'opinion nationale. Abe domine ina foko be anga jamana de mbese kula somi jogumina. Et voire même internationale. Ale min yere uye jamana kokamo ye andeme bo ni maminu na unjembe kokan kula somi komi mbe fasokono. Nous sommes dans un monde changeant. Ambe wati miye wati golen wati krengarene uye. Avec un nouvel ordre mondial qui se dessine à l'horizon. Dunia yerebe kundlena Quran mi tabulu ni tasara Quran munumka. Nous avons des partenaires qui ont Je nyombe on labe malikono minu des enjeux minu kembe ka ankungu tabala. électoraux comme nous en 2022. Aw hamin fanga ka bon kosobe ka nyeshi samba flani samugani flana tanunuma. Il est temps que le peuple malien Wati di sirasa minye faso deunye mali faso deungoni se prend son destin en main faso deunye ka ke ka ko latke bawye et que nous-mêmes nous agissons an yero munum be an kana ka waleya tinsa pour nous, par nous, an pour yere essayer an yere ye an yere fe vraiment de trouver la solution. cogomi an bɛ se ka fɛɛrɛ sɔrɔ ni dabaliw sɔrɔ an ka jamana kɔnɔ ganko ni kungo la. Le calendrier nin ko in dɔgɔdali ko la. qui a été mis en place prévoit ni a kɛra fɛn labɛnnen ye yala o. un retour aux élections d'ici 14 mois. yanni kalo 14 wotew n'o ye jamanadenw ɲɛmɔgɔw kuntigiw olu sugandili kan ka kɛ jamanadenw fɛ. Vous avez dit dans votre première réponse e yɛrɛ ye jaabili fɔlɔ minnu kɛ i ye a fɔ olu kɔnɔ. vous n'étiez pas favorable à des élections dans les conditions actuelles. Que faut-il? E ko ko e yɛrɛ kɔni fɛla tɛ jamanadenw ka ɲɛmɔgɔw sugandi nin waati in na.
faire? Est-ce qu'il faut repousser ces élections? Yala mundi kanga ke wote nunu kanga bo dogo koro de wa. Ou est-ce qu'il faut les avancer? En tout cas, vous semblez... Wala akanga terunga geredi. Nga ere koni abina fo ebi chugumi. On sait que le calendrier mis en place n'est pas le bon. Akera ina fo ko dogo dalendo ku bla chugumi. Kanga fori wati na abina fo ere koni fe ute wati nyuma unde wa. Je ne parle pas de calendrier. Ne koni nte dogo dali ko kuma fiye ko ika ko dogo da ukanga ke wati mi netena ufo e. Je parle des conditions dans lesquelles nous allons arriver à ce calendrier. Ne koni be kuma fe minnu kan o ye ka fɔ an bɛ se ka se jamanadenw ka dungo ɲɛmɔ dɔgɔmɔw sugandili o kan ka tɛmɛ sira minnu fɛ. C'est ces conditions-là qu'il faut changer. Ko o kɛcogo ninnu ani o dabali n'o fɛrɛ minnu bolo dalen falen ka kɛ yɛlɛma ka don o la. Le calendrier, je n'ai jamais parlé du calendrier. Ne m'a fɔ k'a fɔ a dɔgɔdali min kɛra ka dɔgɔdalen wuli ne ma deli k'o fɔ ma o m'o fɔ koyi. Mais je pense que si on va à des élections dans cette situation, dans ces contextes. Ne yɛrɛ kɔni limaniyenen don n'an kɔni ye a ko in to nin cogo la an ka taa jamana ɲɛma sugandi an ka taa a sigi cogo la kɛcogo minnu an bɛ lahalaya kɛrɛnkɛrɛn ni lahalaya gwɛlɛn mun na bi ne o tora sen na. Ça va être difficile. A ko n'a kɛra o kɛcogo la a bɛna gɛlɛya kosɛbɛ. Et ça je le maintiens. Vous avez aussi... a bɛna gɛlɛya kosɛbɛ wa n y'o min fɔ o de ne fɛla ye. Vous avez aussi dans ce manifeste proposé, j'allais dire, des services vous avez aussi dans ce manifeste... Ani fana I ye kanbɔli min kɛ o kanbɔli sɛbɛn in kɔnɔ. Proposer, j'allais dire, des services... I ye ko labɛn cogo minnu ko waleya bondason minnu n'i y'o fɔ. De médiateurs entre les groupes armés, les groupes civils... Ka laɲini cogo bɛɛ lajɛlen na cɛfɔ ni kanbɛn o kɛbaga ka se ka kɛ kɛlɛbolow ni ɲɔgɔn. Alors on sait qu'il y a une question qui agite beaucoup... An bɛ don min na I n'a fɔ ko bi a dɔnnen don k'a fɔ ɲiningali dɔw bɛ yen. Au Mali, mais plus largement au Sahel. Mali kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya na Mali kɔnɔ nka farafina tilebiyanfan in bɛɛ fɛ Saheli jamanaw kɔnɔ. À savoir, est-ce qu'il faut discuter avec... Yala kumaɲɔgɔnya kan ka sigi. Avec les groupes djihadistes. Donc une kɛlɛbolo tigilama minnu bɛ yen ni olu ka kɛlɛ kun ye diinako ye. Très concrète, une réponse très concrète. Jabili kɛrɛnkɛrɛnnen di yan, jabili jɛlen di yan, imam. Est-ce que vous... Yala min ye imam Mahamudu Diko ye. Appelez à un dialogue avec... Yala ka fɛla de ye ka weleli kɛ ka taa kumaɲɔgɔnya ma ani sigi ka fɔ. Des leaders comme Amadou Koufa. I n'a fɔ Amadou Koufaw. Iyad Aghali. Ɲɛmɔgɔw I n'a fɔ Iyad Aghali. Pour véritablement... cogo min kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna. Parvenir à une réconciliation. Tiɲɛ yɛrɛ la ka se ka bɛn ɲɔgɔnya bɛnko la cɛfɔ ni kanbɛn kɛ. Nationale ou est-ce jamana kɔnɔ wala. Que vous considérez comme la France. Yala fɛla I n'a fɔ Faransi. Véritablement parvenir à une réconciliation nationale ou est-ce que vous considérez comme la France par exemple qu'il ne faut pas parler avec ces gens-là? fɛla ye min ye a kana kɛ fiyewu. Mais écoutez, kumaɲɔgɔnya ka labɛn jamana ni ninnu cɛ. Hey, n lamɛn. Je ne sais pas ce que la France dit ou ce que ne la t'a France... dɔn Faransi fɛla ye min ye Faransi ye min fɔ. La France est un pays souverain. Faransi ye yɛrɛma hɔrɔnyani jamana de ye. Je respecte son opinion. Faransi fɛla o bonya bɛ ne yɔrɔ. Mais je pense qu'au Mali ici, nous sommes dans une... ne yɛrɛ kɔni di ko limaniyanen don k'a fɔ min ye n faso Mali fana ye. Situation où... an bɛ lahalaya min. Le bon sens nous oblige à aller vers... kodɔn ni faamuya ani hakili ɲumanya bɛ an wajibiya an ka tɛmɛ sira fɛ. En tout cas, à chercher une solution. A mana bɔ sira o sira fɛ an yɛrɛ k'a lajɛ ka fɛɛrɛ ni dabali ɲini an bɛ se ka bɔ nin gɛlɛya la cogo min. Si on ne peut pas... n'a dun y'a sɔrɔ k'a fɔ an tɛ se dun. Par le bout des armes. An tɛ se ka marifa tɛ se k'a to sabu si la an ka se. Arriver vraiment à bout de ces gens-là. An ka se ka setigiya sɔrɔ an kɛlɛbaw an ka setigiya sɔrɔ u kan n'an tɛ se k'o kɛ ni marifa ye. Ceux qui nous aident aujourd'hui, ils sont dans l'impasse. Minnu bɛ yen n'olu yɛrɛw nakun ye ko k'an dɛmɛ maa t'a fɔ u dɛsɛra sa nka a ko gɛlɛyalen don u t'a dɔn u bɛ min kɛ tuguni yɛrɛ. Mais qu'est-ce qu'il faut faire? Yala an de bɛna mun de kɛ. On n'arrive pas à les vaincre militairement. An ma se ka se sɔrɔ ninnu kan kɛlɛda la. On ne parle pas avec eux, on ne discute pas avec eux. An dɛsɛ bɛ k'u kuma ɲɔgɔn ya. Yala an dun bɛna mun de kɛ. Alors comment on peut accepter d'installer le
pays dans une guerre infinie. Yalawo, amseka jena ichogodi kaka kele daga sigi Mali dala. Kudai. Mais le bon sens ne peut pas accepter. Kudombaga teseka son oma, hakilimaya teson oma. C'est pour cela il faut quand même à un moment donné que le peuple se mette ensemble. Wati do de la jamana kase jamana karanka wati ke wati mi aka I chesri pour dire mais qu'est-ce qu'on veut ka I yere nyininga jamana den wati sira ku yere nyininga yala aw yere dun be munde fe anga la nyini du yejume. Vous ne pouvez pas nous demander de ne pas parler avec des gens. Aw bisika aw karaba chogodi ko ani makana kuma militairement on n'arrive pas à bout de ces gens-là. Aw deselendo kelela ka setikiya soro kanga se soro kan kele sira fe ceux qui nous aident n'y arrivent pas. Mugum be kan deme u desera u maseka nyesoro. Et vous ne voulez pas qu'on parle avec eux. Aw ta fe anuka kuma yala obiseka kechogodi. Ça veut dire qu'on va rester dans une guerre. Aw ko nimbe fe mingira sa anga to kelela kudai kelemi setikiya atambulu. Infini, un peuple avec tous les défis qui nous assaillent. Aw dumbe yoromina ikobe kono gombana ambalane do fambe fe an kono gwane do kono gasira ube kacha kosobe an kono gwambe ka sebe kono gwa. Avec tous les problèmes que le Mali a aujourd'hui. Ambe domine ikobe ni mamiye ne faso Mali laje gileya chama mbadi mimbe an dalabi an la sogole no la sago ko chama nabi. Si on doit s'installer dans une guerre infinie. Na tigera dala kele miye kele bambali kudai. Alors là. C'est la République qui est en péril. Est-ce que vous proposez donc d'être un intermédiaire entre le pouvoir malien Amadou Koufa et Iyad Akrali? Amadou Koufa ni Iyad Galini nyonche. Que vous avez même peut-être déjà pris des contacts en ce sens. Parce que pourquoi vous parlez seulement d'Iyad d'Amadou Koufa? Les acteurs sont nombreux. Le problème entre les différentes communautés sont là. Qui nous assaillent. Ça, moi, ça me préoccupe. Tout autre chose. Des gens qui ont vécu ensemble pendant des millénaires, des siècles. Aujourd'hui, qui s'entendent dessus. C'est vraiment l'avenir même de la nation qui est quand les communautés composantes de cette nation